akila wara be famiya wala ki ga kuma jabi ka dima dron nafolo bara be ke ni ala to sanmai ka soro bul to te shitane to te kafiriya bara te fu ma nyaga mala wayi be baraji soro na kali wuli bal dunne international wala ala ce jour amanga siti mandi sanfɛ no e KSTV plus ni ala sɔnna bi ananga karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bolo no e karamɔgɔ Maliki Konate an balimakɛ sigilen b'a kɛrɛfɛ no ye Zikiri Sumano ye donc an b'a ɲini Zikiri Sumano fɛ a ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ pour que karamɔgɔ bɛ se ka lafiya dɔɔni inchallah ni ala sɔnna tantamanatu zulifa bidikiri Muhammadi فما سيتا من فقر سميمي وسودتي اللهم يا ربي صل على محمد وسلم اللهم يا ربي صل على سراجنا اللهم يا ربي صل على حبيبنا وسيدي سادتي نبينا ورسلي الدين نسيته على كلا الدين كوني كلام مالكي كوناتي ويكون نجلي الدين لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله إلا الله الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله إلا الله الله لا إله إلا الله الله أمي مسالتانو مسامين بدينا ونازا أندوم فربا مساتانو مسامين بدينا ونازا أندوم هنا مساتانو مسامين بدينا ونازا أندوم يافا مساويل مسامين بدينا ونازا نبي سمو كرامو غدلا كرامو مالكي دلا نبي سمو دمتي دلا نبي سمو كوناتي دلا ala nyana konate dema ala iso doniya lula makonya doniya lula ala iso doniya lula ikima doniya lula ala iso doniya lula sharia doniya lula barikaida wolo baube barikada wolo baube barikada balima ube la ilaha illallah allah la ilaha illallah Allah ida minge ala beni bedo ida minge masabo bedo amedu wa uge taba uyesa alaka ina taba ulasa alaka ya bataba luma la ilaha illallah Allah kunate karamo amifu ame duwaw kɛ yarabi ala ka ini kan kɔrɔ ala ka jatigiw karabali ala ka muru karabali kira yɛrɛ bonya kama dɔnkili dawula n'a sɔrɔ n'a ma kama yarabi ala k'o dani ne sura min bi wele ko suratul waqiatu yɔrɔ karamɔgɔ caman y'a fɔ aw ye ko ka nafolo dalilu ka nafolo baara kɛ ni kuranɛ ko a tɛ dɔw yɛrɛ ko kuranɛ ala wele k'a ka suma ko ala deli ti jaabi bile o la kunfin fana ko ni ala deli ti jaabi anw bɛ don somaw kan an bɛ don morijuguw kan minnu bɛ sitanɛ baara kɛ anw ye nka aw k'a dɔn a bɛɛ galo bilahi nafolo baara bɛ kɛ ni kuranɛ sura jɛlen wa baara in a jaabi bɛ sɔrɔ teliya la ni karamɔgɔ min t'a dɔn o t'a dɔn de bilahi ala y'o de fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko an ka tugu sababu nɔfɛ ko ale ala ye fɛn o fɛn da a ye sababu k'a bɛɛ lajɛlen na o la setigi ala ye kuranɛ kɛ fɛnba ye k'a di anw ma ka sababu dɔ kɛ kuranɛ kɔnɔ ni o ye an ka nafolo sɔrɔ sira an ka garizigɛ sɔrɔ sira o de ye suratul waqiatu ye a ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ɲininka date danfɛn si kun min bɛ se k'a fɔ ko nkalon don bilahi kunatɛ ti aw nɛgɛ kunatɛ ti aw jafa wa ne ti fɛn fɔ aw ye n ti min dɔn o la ne badenw aw k'a dɔn suratul waqiatu a bɛ se ka nafolo teliman lase adamaden ma a bɛ garizigɛ teliman lase adamaden ma a bɛ manja lase adamaden ma a bɛ bonya ani karama lase bun adamaden ma nka a bɛ kɛ cogo di kuranɛ dɔnbaga dɔgɔyala
muru ye kuranɛ bila karamɔgɔ ka ca a turabudala de ka ca a kolonifila de ka ca a yiribola ka ca ne m'a fɛ olu ti bɛnɛ mais c'est-à-dire karamɔgɔw ye kuranɛ kɛ bolokɛfɛfɛ ye o de ye kafiriya fin ye bilahi min ti bɛn an ka jamana kɔnɔ dɔnni ye tiɲɛ mais ka kuranɛ fili dɔnni ye tiɲɛ ka ban kuranɛ ni ye karamɔgɔ qualité jumɛn ye karamɔgɔw ti kɛlɛ kɛ kuranɛ foyi la bilen turabuko kɛlɛ koloniko kɛlɛ yiriko kɛlɛ kuranɛ ko kɛlɛ ti kɛ bilen kuranɛ filila kuma ti kɛ o kan bilen nka Konate ye layidu di aw ma dɛ setigi ala ye dɔnni fɛn o fɛn di ne ma wallahi ne b'i se kɛ k'a bɛɛ di aw ma ni ala ka diɲɛ ye o la ne badenw suratul waqiatu mɔgɔ o mɔgɔ b'a kala i ni fandanya ti ɲɔgɔn ye a b'i kala du o du kɔnɔ ala b'o du kisi ka bɔ fandanya gɛlɛ ma a bɛ kala sigida o sigida la ala b'o sigida kisi ka bɔ fandanya gɛlɛ ma a y'a dumɛ suratul waqiatu kan mɔgɔ o mɔgɔ ni wulila sɔgɔmada fɛ fajiri kelen cilen kɔ i kɛlen ko ka fajiri seli suratul waqiatu kala siɲɛ 3 ala ti sɔn abada o don tile ka bi fo ala ka garizigɛ dɔ di e ma min b'a to e b'i n'i ka denbaya dahirimɛ sɔrɔ bilahi ayi o don tile ti bi abada fo ala ka garizigɛ sanuma dɔ d'i ma maa o maa y'a kɛ ala ka barika don a la ne y'a fɔ aw ye siɲɛ caman Konate bi nafolo baara kɛ aw ye ni kuranɛ sura jɛlen siga tɛ min na nɔgɔ t'a la i t'i den faga i t'i balima faga i t'i muso faga i t'i cɛ faga baara in bɛ kɛ ni kuranɛ sura jɛlen sura min bɛ wele ko suratul waqiatu ne y'o fɔ aw ye siɲɛ caman n bɛ baara nin kɛ ni sɛ jɛma den 3 ani 30,000 mɛ i bɛ 15 sara ani ka sɛ sɔngɔ an bɛ baara kɛ ka délai d'i ma baara ɲɛnen kɔfɛ i bɛ wari tɔ sara Konate bɛ baara in kɛ nin cogoya in na o tuma baara jɛlen don wa kunfɛ baara tɛ o ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna semaine o semaine an b'a kɛ maa 3 ye ni setigi ala ka jɛ ye o tuma na ala sɔnna maa minnu garizigɛ ka don a la an bɛ ala wele k'a ɲini ala fɛ ala k'olu makow dilan ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasuli o la ni ala sɔnna maa min mana baara in kɛ Konate fɛ ayi aw kana c'est-à-dire aw kana ɲinɛ a ye duwawu kɛ garibu kɛ yɛrɛ ye wallahi ne tɛ foyi kama fo ala ka jɔn dɛsɛbaatɔw dɛmɛni hakilila kuma in bɛ faamuya o la ka duwawu kɛ an ka jamana in ye jamana in yɛrɛ bi ala k'a basigi jamana in ala k'a kolo suma ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasuli ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ